Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Boulumafin sen flaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Madina Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nga aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni laki ka sanuma o bi tobe ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Araba utukalo tile 5 samba fila ani 26 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bi sɔgɔmada in na an bɛ taa DDR kɛnɛ ka sufurulaikaw fo yen maa 254 olu de labɛnnen don ka na don wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na 87 olu tun bɛ danamasagu maaw nɔfɛ donsolakaw ka bɔ Segu mara la olu tun ye maa 30 ye maa minnu tun bɛ n'olu tun ye marafata filaw tɔgɔla sa o ye maa 137 ye ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa kalan gɛlɛnw kunna kalan bannen pewu min ye Ismail Wage ale ka minisiriso ka baara hukumu kɔnɔna n'o ye DDR ye u bɛna fara wolomasiri tabaw kan u ka jɔnjɔnw o bɛɛ lajɛlen dir'u ma armée ale ye gosilibaw kɛ kunungo yaasa k'a ka jɔyɔrɔ k'olu sinsin Tesalit Abebara Sandarekaw fɛ an n'an da don o kibaruyaw la fala ye ko bamaw kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ Yorosokaw la dɛ aw tɛ tulonkɛ dɛ k'a bamaw kɔni u bɔ ji la n'u ye sɛni min sɔrɔ u b'o salo ka don n'o ye n'u ye ba min sɔrɔ u b'o salo ka don n'o ye sisan mɔgɔw sirannen u kana na taa denmisɛnninw fana minɛ ka taa n'olu ye pɛtipɛtiniw u k'u la kɔlɔsi nin waati in na Yoroso Bamako la Sinɛki ni ale ye école-karamɔgɔ ka lafasajɛkulu ye ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna fɔ min ma ko cours de vacances Motikaw fɛ yen k'a daminɛ kilasi fɔlɔ la fo kilasi 9nan o baaraw daminɛna Cour suprême ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Clément ka laɲini ye ani Fili Sisoko ka laɲini k'o tɛ se ka tɛmɛ ale fɛ yen kiiri bɛna kurakurayara Clément ale ta la cour d'appel o hukumu kɔnɔna na Fili ta kɔni ale bɛna to san 10 kaso datugulen o la i n'a fɔ o kun fɔra cogo min na premier ministre jagokɛla minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u sen kelen bɛ yan u sen kelen bɛ Kanadakaw fɛ yen ale olu bisimila fɛɛrɛ min b'u bolo ani baara min b'u bolo na k'u bolo sa olu ye o dantigɛ Biennale sportive fala ye sinikɛnɛ ye a dayɛlɛli ye nka yan'o cɛ sa maa minnu bɛ ka ministère so dɛmɛ baara in na sa Orange Mali ale ye kunungo ale ye $50 di ko k'o kɛ ka jɛrɛ in a kunbɛli kɛ fofi ye matelaw di ji saniya ma olu fana ye saniyaw di fala anw yɛrɛ fana bɛna an seko n'an dama yɛrɛ kɛ a couverture ko la Mali halisa ale ni Orange ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna na miliyari 1 n'a kunkanfɛn o de bɛna ta ka di fédération de football ma fala ye a yɛrɛ ko ɲɛbila sɛbɛn min nana tɛgɛnɔbila bidonya in kɔnɔna na min ye Orange ye fala ye entraîneur kura ka sara k'a bɛna kɛ han hali bi jɔn entraîneur kura ka sara ye o sɛbɛnw o bɛ fasiri bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunanjigisɔrɔ kɔnɔna na fédération ale ni Orange Mali ni ɲɔgɔn cɛ sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala min ye sori kɛmɛso ye k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin waati in na salakaw fɛ yen foro min bɛ yen a b'o kɔnɔna na Bayiba Mercredi district kɔnɔna na Mercredi district baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye dɛm ye k'ale fana fo sa wulikajɔ ni cɛsiri la Signori Motikaw fɛ yen an b'a fana fo ko ani cɛsiri ani timinandiya monsieur le maire Elhaji Sori Isa Kansayi k'a fana fo Moti n'a Dɛnkundugu n'a Bolobadadugu bɛɛ lajɛlen k'u fo min ye Jalafarakaw ka maire ye Seru Sako an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen ko Jalafarakaw bɛɛ lajɛlen ma k'u ni sɔgɔma bi les jeunes Thierno Umar Asidjalo an tɛ ɲinɛ kɔ Siriban Bacili k'ale fana fo Amadou Gassama Jaba Sidibe an b'a fo fulamuso ale kɔni ka filan filen kɔni kɔnɔna kuma bɛɛ san kalo 12 nɔnɔ b'a kɔnɔ fala ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Siriman Bacili ye k'ale fana fo commune 4nan maire kɔrɔ Mane Saka an b'a fana fo yan a fana ye waati kɛ commune 4nan kunna fala ye nin ye an don k'an ye sɔgɔmada in na
ba fila bɛ ka ko u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ kununko fala ye maɲin na ka donbolo ta ka ɲɛsin pont flottant maa minnu taara n'o ye o ye donbolo kɛ olu ye an n'an da don a bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na. Bamanankan ko maa laɲini san tɛ fin kɔrɔna ko sigida musokuntigi k'o ti nɔgɔ o tɛ bi ye Bamakɔ kɔnɔna fala ye. Bamakɔ de tɔgɔ n cɛ ka ɲi su fɛ wa dugu maa jɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko n jɛlen tɛ fiyewu. N'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ fala ye yanni samiya cɛ i b'a fɔ k'i bɛ dugu min ɲini jɛlenya la manamaniya la sanuya la taaɲɛ la yiriwa la k'o filɛ nin i kɔrɔ nin ye fala ye. Nka ala kana to samiyaji ka bin dɛ ni samiyaji binna fala ye min ye Bamakɔ bɔlaw ye o kɛra dɔw ka ɲamaminan ye wuluwulu ji tɛ to botoli ji tɛ to minanw tɛ to min ye sirabaw tɛ to fɛn bɛɛ lajɛlen juguman talen don sa ka sanji maa kɔnɔ san fin an'u k'a kɛ kare kɔnɔ yɔrɔ dɔw la si tɛ kɔrɔya ni si ye bi bi in na baaraba minnu sigilen don sen kan n'o ye gidɔrɔn dilanw ye n'o ye cɛnɛw bɔli ye n'o ye sigidaw labɛnni ye a bɛɛ lajɛlen nɔninen don ka don ɲɔgɔn na fala ye k'a sababuya kɛ mun ye Madina bɛ ka gidɔrɔn minnu dilan bi si t'u la han fala ye. N'i y'a mɛn gidɔrɔn ala k'a kisi ji ma o de don o de la dingɛ bɛ kɛ gidɔrɔn fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ji kana sigi a kan nka an ka gidɔrɔn bi fala ye wuluwulujiw de kɛlen don ka na k'u dagayɔrɔ ye kin caman kɔnɔ bi fala ye maaw tɛ se ka tɛmɛ hali ka taa misiri la bɛɛ kɛlen don k'i ka wuluwulu i ka ɲɛgɛnji i ka minangoji i ka baarakɛji san kalo 12 k'a bila nbɔlɔn kɔnɔ n ta ye minisiriso min bɛ yen ko a sigilen don sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna fala ye ne b'u ka ja dɔ ye télévision soba la don o don ko ni maa min y'i ka wuluwulu bila kare kɔnɔ k'i bɛ kan ka ɲangi nka maa jumɛn bɛ yen n'o b'o la kɔlɔsi Musa tilela anw fitinin ni fala ye hali minangoji ala kun k'i ci k'a kɛ kare kɔnɔ service dɔ tun bɛ yen ko service d'hygiène maaw u bɛ na aw ka du bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'aw ye o minangoji dɔrɔn nɔfɛ han nka bi wuluwulu pi bɔgɔden o de bilalen don siraw la bi i bɛ jiw ye u bɛ bɔ fo yɔrɔ jan wa dabaliba ye min ye fala ye an de bɛ so jɔ miliyari 20 miliyari 100 min ye waribaw ta ka don duw la ka yɔrɔw dilan ka tila ka taama wuluwuluji la tuguni Bamakɔ bilama fala ye ɲɛmaw kan ka wuli k'u jɔ kiw bɛ Bamakɔ bi n'u ma wuli don la a bɛ kɛ barawu ye dɛ parce que nɔgɔ mun bɛ yen don o don aw b'a la ko denmisɛnninw man kɛnɛ don o don aw b'a la ko aw yɛrɛ fari man da aw la aw ni soso bɛ ɲɔgɔn na aw ni sosofagalan bɛ ɲɔgɔn na aw ni sange kunbɛlaw bɛ ɲɔgɔn na aw bɛ ka sange sulenw san aw bɛ ka sange subalu san don o don ko aw ka kɛnɛ aw bɛ kɛnɛya cogo di k'a sɔrɔ wuluwulu dagalen don aw ka da la aw sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛ wuluwulu bɔ k'a bila kɛnɛma maa si t'a fɔ maa si ma nin tɛ kɛ maa minnu fana bilalen don a baara la fala ye olu tɛ ye kuma tɛ ko k'a la kɔlɔsi ne kɔni bɛ gudɔrɔn dɔn kɔsa in na an y'a kuma kɛ a fala ye an ko min ye sadi 26 mars kɔfɛla sira n ko Madina k'a dilan jɔn ko ala a y'a dilan nka wuluwuluji min bɛ ka bɔ kare kɔnɔnaw la yirimajɔ zɛrini kɔnɔnaw la fala ye minnu bɛ ka bɔ Banankabugu yɔrɔ dɔw fanfɛlaw la gudɔrɔn in tɛ si sɔrɔ dɛ n'a tora tan a si tɛ si sɔrɔ wuluwulujiw de bilalen don kare kɔnɔnaw la tayi maa si hali tɛ se ka tɛmɛ kare dɔw fɛ n'i ye saliji ta k'i bɛ taa misiri la fala n'i sera misiri la n'i ma farati i b'i ko yɛrɛ n tɛ saliji t'a bɔ yɛrɛ wa o n'a nɔgɔ nin bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw fana sigilen don logo feerelaw sigilen sanusi feerelaw sigilen bɛɛ b'o o dingɛ da la o dingɛ gerenenw o dingɛ sɔgɔlenw wa min ye tilema ma se an b'an sigi k'a fa tayi samiya mana se tugun an bɛ tila ka n'a fa n'an ka ɲamaw ye tuguni wala ye ne bolo bi minisiriso min sigilen don ko sigida lakana ni yiriwali kuntalajan ni saniya sigili sen ka fala ye n'a bɛ baara fɛ k'a di denmisɛnninw ma bi n'a ka bolofara b'an ka marabolow kɔnɔna bi fala ye u ka wuli k'u jɔ yanni ko in ka kɛ damatɛmɛ ye sabula an ɲɛ bɛ min na bi mɔgɔ b'a la ko jitɛmɛsira ka fisa o jitɛmɛsira o ye samiyaji ye nka san kalo 12 ji maa si tɛ se k'o tɛmɛsira kunbɛn sabula ji ninnu bɛɛ lajɛlen ye wuluwulujiw de a bɛɛ ye jinɔgɔ de wa a bɛ dingɛ de tigɛ ka taa i y'a dilan cogo cogo a b'a kari o ɲuman ye min ye minisiriso maaw fala ye an bɛ fɛɛrɛ mun f'u ye u ka birigadiw sigi u ka don kiw kɔnɔ maa maa ka wuluwulu bilalen don dingɛ kɛnɛmana na fala ye u ka sɛbɛn d'a bɛɛ ma
u ka dingɛ tigɛ u ka fosse tigɛ u ka dugu u ka so kɔnɔna na u ka wululu ji k'a kɔnɔ u k'u ka munango ji k'a kɔnɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ ka taa ni ka segin kɛ a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na n'i ye anw fanfɛ kiw ta fala ye n'i ye Bamakɔ kɛrɛfɛ kiw ta bi walayi fɔlɔ hali Bamakɔ iripacanga ka fisa n'a ye Bagdadikaw fɛ yen a yɔrɔ dɔw bɛ yen bi ka i yɛrɛ tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko maanifin bɛ se ka kɛ nin na wa a bɛɛ ye kobatigiw ye han sen t'an tɛ dɛ setigiw de bɛ ka nin kɛ bi Bamakɔ yɔrɔ caman na bi parce que dagabanaso minnu jɔlen don u bolo ani dagabana mobili b'u bolo k'olu to kɔnɔ olu tɛ wuluwulu ji ninnu u bɛna don a la k'a kari ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ olu ye mais a degun ye maa min ye fala ye ji bɛ bɔ sanfɛla la ka na jigin e min ka soda la a ɲama a wuluwulu a wulusu a minangolo a ɲamaɲamaw a kirikaraw a bɛɛ bɛna to minnu ka da la olu de t'a la degun ye wa min ye Madina ye anw kɔni bɛ min fɔ a ye 26 mars kɔfɛ gidɔrɔn min dilan a ka wuli k'i jɔ dɛ sabula ji nɔgɔ min bɛ ka na se sanji tɛ dɛ sanji tɛ kɔji tɛ baji tɛ maaw ka wuluwulu ji u ka botoli jiw u ka minango jiw u ka mɔgɔɲɛ ji minnu bɛ b'u ka du kɔnɔ u kana k'o dingɛ de tigɛ k'o bila kagi kin kɔnɔna na o bɛna ka na gidɔrɔn in bɛɛ lajɛlen halaki n'i yɛlɛla kan dɔrɔn a bɛ pɔtɔpɔtɔ wa gidɔrɔn ninnu fana fala ye a ka lajɛ han a ye pesɛrini hali buuru dɔw kɔnɔna b'u ka ca n'a ye sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di Madina ma ale ni minisiri min bɛ yen ko yiriwali kuntalajan ni sanuya fala ye malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ye nin fana b'a la dɛ u k'u cɛsiri bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbɛlɛ Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na wolomasiri tabaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiriw bɛ senna hali bi sandare ni kwakuru ni tesaliti ani kidal o masurunaw la wulikajɔ belebelew o de kɛra kunu ni kunnasini ko min ye Elize Jandaw ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko dugukoloko hukumu kɔnɔna na sa baara minnu bɛ senna bi o ye sa ka se ka cɛdenw k'olu bila dugumana na fala ye n'an ye dɔ kɛ gosili la an ka dɔ kɛ maaw hakili la sigili la ni cɛdenw ye k'o baara fana k'o daminɛna nka u bɛna ta ntɛnɛndo a bɛ baarakaw fɛ Kidal marabolo kɔnɔna na Bamanankan ni wale kɛbaa olu kun kɛlen ka taa minɛnbaw ta ka na olu bila ye min ye pankuru ye ale y'i wasa don olu bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni kunun ko Kidal yɛrɛ marabolo kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye sa u kun kɛlen ka yɔrɔ dɔw labɛn u ka taji marayɔrɔw u ka marafa marayɔrɔw an'u ka mugukisɛw marayɔrɔ armée wulikajɔ kɛ Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen tulekolon ci k'o da kolon ci maa maa tun b'a yɛrɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la tesaliti masuruna fana na wulikajɔ kɛra yen ka ɲɛsin Bamanankan ni wale kɛbaa ninnu ma fala ye o fana ni sababa bɛnna Jean Elize Daw ka bataki ale kɔnɔna na
ko nin wulikajɔ ninnu bɛna na to senna sa min ye armée k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don n'u dɛmɛbagaw n'o ye irisilakaw ye se o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Jean Élisée Daougo sa ko min ye senkɔrɔma dondonni ye a b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn maaninfinw n'u bolomina lakanani ma bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ sigili wa nin waati in na falaye dugu minnu ni wulikajɔ bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na wolomasiri tabaw bɛna na to dugumana na yaasa dugudenw ka basigi a ka se ka sinsin o hukumu kelen kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu sɔnna ka marifa bila pewu falaye n'olu nana don fɛɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ min kalifalen don minisiri Ismaël Wage ma n'ale ye bɛn ni kelenya minisiri ye n'u b'a wele nanzarakan na ko DDRI maa 254 olu sɔnna ka marifa bila pewu ka taa kalansen na sufurilayikaw fɛ yen kalansen senfɛ sa ni maa kura minnu filɛ nin olu kɔni taara nin baara in hukumu kɔnɔna na bɛn ni kelenya minisiri so cɛfɔ ni kanbɛn a kɛ kun ye sa kɛlɛkɛla kɔrɔ ninnu u bɛ se ka don faso ale ka gun kɔnɔna na cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri ani wolomasiri tabaw ka baara bɛ kɛ cogo min na o ɲɛfɔra u ye a maa ninnu bɛɛ lajɛlen falaye Moti marabolo Segu ani Bayangara marabolo maaw don o de la sa Dana Amasagu ka kɛlɛkɛcɛ minnu sɔnna ka don ko in na falaye o bɛ bɛn 87 ma min ye donsolakaw ye olu ka maa 30 sɔnna ka don maa minnu tun bɛ sa k'olu tun bɛ filajɛkulu kɔnɔna na n'u tun ye marifa ta olu ye maa 137 ye ni maa 200 ale ni 54 olu bɛɛ lajɛlen de ye kalan kɛ sa kalan min bɛ tali kɛ marifa cicogo marifa kɛcogo maanifinya kɛcogo sɔrɔdasiw yɛrɛ ka gun ka baara bɛ kɛ cogo min na min ye an bɛɛ da falaye o ye soldat de 2e classe Musa Traoré ye ale ka jɔyɔrɔ ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ta ye k'an yɛrɛ sa n'o ye sufurula ye k'an ɲɛmaaba ye lieutenant colonel Yakuba Keita a ye denmisɛn ninnu fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an'u ka faamuyaliko ɲuman ka tila k'a ɲini u fɛ baara mun kɛr'u kunna o lawaleyali de bɛna na daminɛ sisan min ye wolomasiri tabaw ka gun ka wa u bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye u k'u cɛsiri k'u jija Moti gouverneur ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Lasine Namu ye Namu ale y'a yira sa ko DDRI ɲɛna kosɛbɛ sabula a bɛna to basigi ni lafiya bɛ na maa minnu filɛ nin n'olu ye kun fɔlɔ ye ka sɔn ka marifa bila pewu falaye ka bɔ Dana Amasagu la ka bɔ min ye donso ka kulu kɔnɔna na ale ni filajɛkulu kɔnɔna na ka don nin ko in na sa k'u bɛna fasodenɲumanya drapeau de ta jamana o de ŋunanga bɛna na bɔ u da o wulikajɔ n'o cɛsiri baaraw de bɛna na kɛ ka bɛɛ kɛ kelen ye ka bɛɛ don da kelen fɛ ka baara kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye mɔmabɔ mɔn na k'o de bɛna na kɛ u taabolo ye jamana fantan 4 fɛ maa 254 k'u filɛ nin ye olu tilara baara la pewu falaye ko k'u di armée ma ale de b'u sansalama sa cogoya min ka di a ye sabu sere jetia n'o sigiyɔrɔ bɛnnen don kayikaw fɛ yen ma poste de commandement tactique ale ɲɛmaaba o ye colonel major Jibril Kone ye ale ni maa wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan falaye ka taa jetia in ka taa bɔ olu ye n'o ye jetia tactique ye sabu sere n'a tɔgɔ dalen don sabu sere la min ye kan min n'o tɔgɔ dalen don Lamini Dramé n'a kayikaw fɛ yen baara in kɛra ale kɔnɔna na nin kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ nin sa olu kɔni bilara ka taa yaasa ka se ka taa dɛmɛ don Kayi ale wolomasiri tabaw ma min ye poste de commandement tactique ye ni ale bɛ baara la baara min n'o kɛra nimisiwasa ye kosɛbɛ jetia sabu sere ale fana nana ka na dɔ fara kayikaw ta ka wulikajɔ ni cɛsiri maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili a yirala la sa k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw ka nin lali min filɛ nin ka na b'u ye k'o jaar'u ye a bɛnn'u ma commandant jetia sabu sere n'o ye colonel Musa Yoro Jalo ye a ye ɲɛmaaw fo u ka nin nali la ka na ni kura fiyɛ olu la ka na ni ɲɛmaaw ka kibaruya ye ko b'a to kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na olu bɛ wasa u bɛ nusa min ye jetia sabu sere ye ale bɛ yen cogo min jetia tata o fana bɛ yen o cogoya in na marabolo 7 kɛlɛkɛcɛw ni dɔ fara olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan bɛɛ ni kelenya u ka wulikajɔ kunfɔlɔ ye o ye ani fana ka min ye dugudenw k'olu hakilila tigɛ baara kɛcogo ɲuman na kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw nalen min filɛ nin ye o ye ni kura fiyɛ olu la wulikajɔ ani cɛsiri o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka taa primature kɔnɔna na Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ falaye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ falaye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na
La Jelema Amunumba fait voyager car sera Amad de Gusoro aka voyager konnana compagnie de transport Somatra ou ya kanu kanani car kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnana au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonnana tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konnana kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa client Obem Bela Jelema Amunumba fait voyager car soro Amad de Gusoro aka voyager konnana compagnie de transport Somatra ou ya kanu Premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la fala ye kunungo n'o bɛnna kalo tile saba ma sa baara in kɛra kalo tile saba jɛkulu min bɛ yen n'o ye jagokɛla jɛkulu ye maliyɛnw n'olu ta yɔrɔ bɛnnen don kanadakaw fɛ yen ma fala ye u nana ka na n'u ka tɔn ye ka na yira premier ministre la olu ka baara kɔni sa a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye o ye maa minnu bɛ bibi na n'olu bɛ taa kanadakaw fɛ yen ka taa sɔrɔ ka yakubali baara kɛ ɲɛmaaba sa n'o o ye jɛkulu in ye o ye Amadou Mustafa Diop ye Amadou Mustafa Diop ale ti maa dogolen fala ye ale dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ni premier ministre ka kuma ye tali kɛ mun na sa olu bɛ se ka baara jumɛnw kɛ sa ka tɔnɔ sɔrɔli k'o caya juraya la min ye kanadakaw fɛ yen a tɔnɔ ka na n'o ye Mali jamana kɔnɔ min ye Kanada jamanadenw fana ka se ka fana nali nɔgɔya olu ma u fana ka se ka na mɔnɔbɔ baaraw kɛ a ka se ka baaraw sigi sen ka jagoko ta nasira fɛ musaka ni fɛn fɛn bɛ sɔrɔ sa a bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka taa Mali kanu na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jɛrɛ belebeleba min bɛ sigi sen kan san o san o tako fɔlɔ u y'o kɛ tako filanan u bɛna o fana kɛ nka u yɛrɛ ye hakilina fana sɔrɔ k'a yira premier ministre la fala ye Mali tɔgɔla don sɔrɔko ta nasira fɛ k'u bɛna o siɲɛ fɔlɔ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan filanan k'o bɛ taa kɛ kanadakaw fɛ yen ni Ala sɔnna a ma min ye jɛkulu in ye a y'a yira sa k'a fɔ olu ka wulikajɔ kɔni bɛnnen don sa jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ma sɔrɔko ta nasira fɛ Mali yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ sa ka se ka taa kanadakaw fɛ yen ni kanadakaw ka se ka kuma bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali kura ɲɛtaa sira ko hukumu kɔnɔna na malidenw jɔyɔrɔ ko yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na ani k'u lafaamuya u bɛ se ka na baaraw kɛ an fɛ yan cogo min na maliden minnu bɛ kanadakaw fɛ yen k'u na olu daw yɛlɛ ka kɛ ni général d'armée Asimi ale ka kuntilenna ye premier ministre y'u fo ka ni ŋaniya ɲuman in na ani ni wulikajɔ ni cɛsiri na sa ko n'a kɛra fɛn o fɛn ye jamana ale ka dɛmɛ o b'o u yɔrɔ kiri bunakun ka kunungo cour suprême laɲini belebeleba fila tun b'ale ka tabali ka fala ye laɲini fɔlɔ tun ye mun ye Clément ale ka kiri a kun yirala k'a fɔ k'ale ye kuma dɔ fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ o kiri kun tigɛra ka ban nka min ye Clément ye kiri jaabi min bɔra sa ale ko k'a ma jɛn n'o ye ale taara ni o ye cour d'appel la cour d'appel ale yɛrɛ y'a lajɛ sa k'a fɔ ko min kun ye kiri min kun tigɛra cybercriminalité la fala ye ko ale ma jɛn n'o ye koyi o jɛbaliya in u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka taa cour suprême na sa i b'a dɔn k'a ni sera ye a bɛ ta wa a tɛ ta o de don pourvoi en cassation o fana kɛrɛfɛ fili olu ka kiiri kɛra n'o ye Fili Sisogo ye madame Fili Sisogo n'a bɛ Buwarelakaw ka sigila fala ye ale n'a tɔw olu fana tun y'a yira sa k'a fɔ ko a fɔra ko san 10 olu ka bila kaso la san 10 k'olu ma jɛn n'o ye o ye laɲini kɛ min ye cour suprême fɛ cour suprême kɔni ko sa ko o kɔni kiiri bilala yɔrɔ min na k'o bɛ to o yɔrɔ la ye san 10 kaso datugulen ko Fili n'a tɔw ko olu n'o kɛ min ye Clément ta in ye sa a yirala k'a fɔ chambre criminelle n'o bɛ cour suprême kɔnɔna na ale kɔni y'a yira sa ko Clément ka laɲini ko tɛ se ka ɲɛ cogoya si la ko sabula ko min ye consignation ye ko u ma o sara o waleya min fɔra sa cour y'a yira sa k'a fɔ min ye cour d'appel o tun ye laɲini min kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko cybercriminalité tun ko sa ko Clément kana nɔ minɛ fala ye cour d'appel ye o wulikajɔ min kɛ ka o laɲini kɛ ko fɔ kiiri ka kɛ ko kiiri de bɛna na kɛ o la sa min ye Clément ka kiiri kɔni sa a laɲinina sa a na sigi sen kan min ye cour d'appel ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la cybercriminalité ale tun ye ŋaniya min yira sa k'a fɔ ko nɔminɛli tɛ se ka kɛ Clément na o bɔra a ma pewu sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen fasirila lesɔr mɔgɔ fɛ fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye tribunal so min bɛ yen n'o ye cour d'appel ye ale bɛna na Clément ka kiiri o sigi sen kan
Clément yɛrɛ kun ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la baarakɛbaliya bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana kɔnɔ nka a yirala sa k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira fɛ k'a ye kibaruyaw di kibaruya min bɛ tali kɛ kumakan na kumakan min n'o taara ka kɛ bagabagalikan ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kuma in k'a kɔni fɔra sa ko Clément ale kumakan don o kiiri o na sigi sen kan bɛɛ lajɛlen k'i ta ani i bila dɔn minisiri min bɛ ni ale bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani minisiri min bɛ n'o bɛ sifinw ka ko kunna ka taa fara muso du ani denbaya minisiri Soma Fala ye olu tun bɛ bolikaw fɛ yen min ye minisiri Mamadou Kasoge ye ani ni minisiri tɔ fila bɛɛ lajɛlen sa u kɔni nana bolikaw fɛ yen sabula bi fɛɛrɛ sigira bole Fala ye funangɛni minnu bɛ yen n'olu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na ka se ka olu kalan funangɛniya kɔnɔna na sa a bɛ se ka kɛ a dɔw ta ye fili ye a dɔw ta ye ko faamuyabaliya ye walima denmisɛnninya yɛrɛ o bɛ u la o la sa kalansen sigira sen kan ka se k'a yir'u sa u bɛ se ka don maanifinya bɛrɛ la cogo min na minisiriso saba in kɔni ye nin baara in kɛ baara in ale kurumukali hukumu kɔnɔna na sa u nana ka na jɛrɛ kɛ o la sa minisiriw selen kɛnɛ ka Fala ye an ka tabiyaw n'an ka laadaw foli bɛ kɛ cogo min u ye foli kɛ ten jamana yɛrɛ ko cogo di maanifinya taabolo adamadenya taabolo k'i yɛrɛ dɔn ka maa tɔw dɔn ka denw dɔn ka denbaya dɔn ka du dɔn o kalanw kɛr'u kunna ka jamana dɔn fo ka jamana dɔn lakari ka jamana taamasiyɛnw dɔn faso yɛrɛ ye mun ye a jɔyɔrɔ ye mun ye i ka maanifinya kɔnɔna na o kɛra nin denmisɛnnin ninnu kunna Fala ye n'olu bɛ bolekaw fɛ yen min ye u ka ekɔliba in ye sa n'o ye bole kalanso ɲɛmaa ye ale yɛrɛ foli ta ni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko nin kalan min sigilen filɛ sen kan ka ɲɛsin nin denmisɛnninlaka ninnu ma a fusara kosɛbɛ sabula dɔw bɛ bi olu bɛ se ka don maanifinya hukumu kɔnɔna na dɔw bɛ bi olu bɛ se ka to yen ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan wa dɔw fana bɛ olu ni hakilisigi ka kan sabula bi u cawra a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalan min sigira sen kan a y'a to sa denmisɛnnin 200 ani 1 min bɛ ale fɛ yen u ka se ka dɔn ka dɔn ka lakari k'a dɔn k'a fɔ ko jamana fana mago b'u la tiɲɛ don u bɛ kaso la u ni sariya bɛ ɲɔgɔn na nka u t'a bali u ka hakɛ minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnninya hakɛw ye olu ka sigi sen kan a ko a bɛ minisiri fo a ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa ka se ka maa ninnu denmisɛnnin ninnu lasago yɔrɔ u ka dumuni ko ka taa se u siyɔrɔ ko ma k'olu ladilan kura ye k'a bɛ minisiri Mamadou Kasoge fo la minisiri tɔw fana ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka se ka nin kalansen sigi sen kan directeur ko k'a b'olu fo la muso ni du ani denmisɛnninw ka minisiri o fana ye foli tanu ta ka kɛ ko nin fɛɛrɛ in ka ɲi kosɛbɛ sabula denfili sunugu ko o tɛ yen min ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna a ko nin y'olu ka laɲiniba de ye fasodenɲumanya kalan ka kɛ maa kunna i bɛ fan o fan fɛ i bɛ kaso la o i bɛ fan o fan o i ka kɛ ka dɔn k'i ye maliden fɔlɔ kalan ka k'i kunna i ka se ka faamuyali kɛ ko b'a to min ye dɔw bɛ yen olu bɛ segin u kɔ minisiri Mamadou Kasoge ye bɛɛ lajɛlen fo nin wulikajɔ ni nin cɛsiri min sera ka sigi sen kan bolekaw fɛ yen a ko nin ye misali ɲuman ye misali min nana to senna bole denmisɛnninw tiɲɛ don u ni sariya bɛ ɲɔgɔn na o sariya ko olu bɛna lajɛ bɛrɛ la ani fana minnu bɛ yen bi n'olu fana kan ka se ka kɛ adamadenya taasiraw fɛ bololabaara bɛ se ka di minnu ma ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan ka kɛ ni sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantan naani sariyaw min ye o kow ye ko u na olu sigi sen kan k'o lajɛ minisiri saba ninnu bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na yaasa nin ko in bɛ se ka sinsin cogo min na denmisɛnnin minnu filɛ nin Fala ye ɲɛci ka ye u la min tɛ kaso dɔrɔn ye kuda ye daga sunɔgɔ ani dumuni k'u ka laɲini ye o ye u ni sariya ta fan fɛ o fɛɛrɛw na lajɛ ni min bɛ se ka bɔ ka bolola baara kɛ walima ka se ka fɛn min kɛ o na sigi sen kan minisiri Mamadou Kasoge ale y'o kɛ ka kuma kun cɛ nin waati in na ko an ni wolomasiri tabaw k'an bolo di ɲɔgɔn ma Fala ye hakili jagabɔlaw y'a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛ dakun min na bi kɔni k'a ka kan sɔrɔdasiw u ni jamanadenw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma waleya caman bɛ kɛ bi mɔgɔw b'u makun a kan ko kuma tɛ sisan ye koyi k'an ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ k'an yɛrɛ de ye sɔrɔdasi fɔlɔ ye an ka du kɔnɔ an yɛrɛ de ye finitigi fɔlɔ ye basigi o ɲɛmaya bɛ an yɛrɛ de bolo an ka kinw an ka du an ka bɔlɔnfurancɛw an ka quartier fo ka taa se an ka duguw ma ko n'an sɔnna bi min ye nin bamacawale ni wale kɛba ninnu ye k'u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Aluseni Gindo ni ale jateminɛlikɛla ye sɛgɛsɛgɛliko ta nasira fɛ ani bamacawale ni wale kɛlɛli ta nasira fɛ a ko foyi tɛ bolo ni ɲɔgɔn ma jamanadenw ni wolomasiri tabaw ta ko foyi tɛ o bɔ ko sabula o de ye fɛɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ min bɛ se ka dan sigi bamacawale kɛbaw la aw ye maa ye sigana maa don aw kana aw ka kiiri tigɛ aw yɛrɛ ye aw ye maa y'aw ka du kɔnɔ min ye luwanse don walima dɔ nana so ta aw ka yɔrɔ la a ma kun bɔ aw ka wuli k'aw jɔ k'aw ka taa bere ni muru ta a kama a ye weleli kɛ maa minnu b'a ko ɲɛdɔn o la sa min ye Gindo ye ale ko fɛn o fɛn bɛ yen bi ni maaw sigalen don a la n'u m'a faamuya u k'a to wolomasiri tabaw olu ka se k'u ka baara kɛ bolodiɲɔgɔnma in a nafa ye min ye a bɛ kɔlɔlɔ caman bali sigana o ye tiɲɛ ye nka jɔnsɔnna ka o kiiri tigɛ i yɛrɛ ye ko o cɛ man ɲi kosɛbɛ sabula kɔlɔlɔ b'o la maa caman gosira ka faga Fala ye k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔ
maa caman fana bɛ olu fara k'a sɔrɔ u sɛmɛ ko la nka n'a taara kiiri sira fɛ k'a to finitigilakaw bolo olu na ɲuman ni juguman woloma ka bɔ ɲɔgɔn na kuma tɛ an bɛ waati min na bi an kana dɔ fara an ka sigiw gɛlɛya kan an ka balimaya gɛlɛya kan falaye fɛn kelen bɛ Mali la n'an m'o jateminɛ o ma ɲi dɛ anw de bɛ maaw ye ten dɔrɔn ka bila u la ten fɛn minnu tun tɛ anw taabolo ye fɔlɔ juguya fin i kɛra mɔgɔ sugu sugu dɔw b'i kɔniya ten ŋayi i m'a min u ye i m'a bɔ u ye aw tɛ sira la k'a fɔ dɔrɔn ko karisa an yɛrɛ kunna ka di komi ɲɛmaaw hakili sigilen don a kɔfɛ n'u tɛ fɔla a tun bɛ fereke dɛ don o don i b'a ye dɔrɔn mɔgɔw bɛ wuli ka bin dɔw ka ten fu a tɛ ɲini ka faamu tiɲɛ don wa nkalon don wa foyi wa caman bɛ yen f'i bɛ min i yɛrɛ bɛ fɛn min na yɛrɛ a nɛgɛ bɛ bɔ i la yɛrɛ donc ɲɛmaaw k'u hakili to o yɔrɔ la halisa an b'a dɔn kɔni olu bɛ ka ɲuman ni juguman ka bɔ ɲɔgɔn na nka ko minnu bɛ ka sigi sen kan maa minnu b'a la u ka kuma u fɛ fala ye a bɛ jamana sigi gɛlɛya a bɛ ko caman de nɛgɛ bɔ mɔgɔninfin na don dɔ la i bɛ wuli ka fɛn dɔw ye u bɛ ko dɔw kɛ mɔgɔ dɔw la i b'a sɔrɔ u ma foyi kɛ ni hakilisigi yɛrɛ ni basigi tɛ ɲɛmaaw ka ko faamu tɛ a caman bɛ yen bi sabu b'a sɔrɔ u y'u senbɔ ko caman na donc an hakili to o yɔrɔ la foyi tɛ se ka kɛ ni dusu ye dimi mana don i la don min fala n'i k'i b'a bɔ o don i bɛ dɔ wɛrɛ de fara dimi kan an ka hakili to nin yɔrɔ in na a nafa ka bon kosɛbɛ an kɔni ka fandankan don k'a fɔ bɛɛ k'i hakili to o la futinɛ man ɲi maa b'a wuli yɔrɔ dɔn i t'a ban yɔrɔ dɔn ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma kucalakaw k'olu ye taji sɔrɔ kunu fala ye sitɛri ni a dɔw bilara ka taa ni segu kuma y'a sɔrɔ aw b'a sɔrɔ de a ka taa tɛmɛ segu de nka hali n'a bɛ taa kucala a bɛ tɛmɛ segu de fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa kucala a kana dugu la dɛ miyankaw a so ka maaw a kana dege a la dɛ a y'a mɛn a fana sisan nin waati in na fala ye tajiko fana bɛ ka ɲɛma jɔ dɔɔni dɔɔni an bɛ dugawu kɛ halisa min ye an ka sigidaw n'an ka kabilaw ye bɛɛ ka se ka taji sɔrɔ maaw ka se ka baara kɛ sango degun min y'an sɔrɔ ala k'an kisi a ɲɔgɔnna ma sabula sango n t'a dɔn ni hakili b'a la ɲɔtigɛ waati ani malotigɛ waati o ni tajiko gɛlɛya de bɛnna donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ yan'o ɲɔgɔnna cɛ u k'u jija min ye an ka togodaw n'an ka marabolow ye taji ka se ka se olu ma bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka baara kɛ ɲinan lafiya la n tɛ san sɔngɔ o kana d'a kan kalanko ta na sira fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenba min b'an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko kafagi ale sigilen olu k'a kɔnɔ o la sa ko min ye maa in ye n'o ye serifukɛ denkɛ ye n'an b'a fɔ ma ko Tiɲani ko ani diplôme ka k'a fala ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a nafalan bɔ a la sabula foyi tɛ yen min bɛ kalan bɔ n'i kalanna i bɛ bɔ fɛn caman kalama n'i ma kalan a ka gɛlɛ ka se ka bɔ fɛn caman kalan kalan sugu ka ca o la ninnu ta kɛ faranko arabu ye fala ye i bɛ arabukan mɛn i bɛ se ka diplôme sɔrɔ olu fɛ yen hali n'i bɛ bamanankan mɛn fala ye hali an ka taabolo ni dɔnniya b'i la i bɛ se ka se u ma i n'u bɛ baara kɛ i ka doctorat a bɛ se ka d'i ma cogo min na i ka ɲinini sen fɛ ani n'i ye sɛbɛnni minnu kɛ ka se k'i lakodɔn kafagi ale nakun ye o ye yaasa maa caman de bɛ yen u ye sɛbɛnni kɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye u lakodɔnnen tɛ n'i taara olu fɛ yen fɛɛrɛ minnu bɛ sigi a la u bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna i ka se k'i ka diplôme sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'i yɛrɛ ye an bɛ taa an ka marabolo ni togodaw kibaruyaw la sisan an bɛ taa daminɛ ni motikaw fɛ yen gawokaw ni motikaw fɛ yen fala ye sinɛki n'o ye ekɔli karamɔgɔ ka lafasajɛkulu ye ale y'a jira san ntɛnɛn tɛmɛnen sa ko dɔ kɛra ten min ye denmisɛnninnakaw ye ko ka se ka olu dɛmɛ kalan bilalen ni san cɛ denmisɛnninw ye kalo kelen fifa kɛnɛma fala ye yanni kalan ta cɛ ko ka kalan hakili kilasi filanan ka taa se kilasi kɔnɔntɔnnan ma o ye gawokaw ta ye min ye nin kɛlen ye sa sinɛki ale de kɛlen don k'a sigi sen kan wa k'u b'a kɛ fu fɔla kɛ yaasa denmisɛnw o se cogo min na ka faamuyali kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na yanni kalan ta ale cɛ n'an bɔra ye fala e bɛ siran bama ye yan yorosokaw ko bama kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ yorosokaw la dɛ fala ye u ka kɔ dɔ de bɛ yen dugu kɔ ko yen bi kɔni ko bamaw cayalen don a kɔnɔ kosɛbɛ bama ninnu fana u bɛ ka bɔ u bɛ wulu de minɛ fala ye n'u ma wulu sɔrɔ u bɛ mɔgɔw ka bakɔrɔninw u bɛ wulu minɛ dugudenw kɔni jɔrɔlen don bi u kana na se denmisɛnninw ma don nataw la sa ko ka welewelemada kɛ ka ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ ni bama ninnu na fala ye min ye yoroso ale kɔnɔna na n'u tun bɛ se ka na jaralaka dɔw ta ka taa n'olu ye o tun bɛ fisaya ko la kosɛbɛ k'olu k'u dayirimɛ o ka fisaya ko la kosɛbɛ maɲinankaw jagokɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ fala ye ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu talen don baara la sa yaasa pɔn flotan n'o bɛ baji sanfɛ ka se ka olu dɛmɛ o la sa préfet ni sous-préfet kɔni min ye sefawari 260 ɲɔgɔnna ye o taara ka di u ma sa ko k'o kɛ ka u boloma dɛmɛ k'o fara u ka dumuni sɔngɔw kan
minnu bɛ bafula bɛ pɔnflotanko in ale hukumu kɔnɔna na jeune ma olu de bɛ baara la ye maire ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin juraw ma nin baara in na chambre de commerce yɛrɛ y'a jira sa ko yanni ninnu ka na fala ye ko bɛɛ kun ɲaaminen don nka nin waati in na alihamudulilayi taa ni ka segin bɛ ka se ka kɛ pɔnflota in ale bɛ ka baara nɔgɔya u bolo wa min ye baara ye don o don wolomasiri tabaw bɛ a ka su ani tile mɔbili kɔni caman olu sera ka tɛmɛ kayikaw olu tun bɛ ɲɛnajɛla fala ye u ka équipe min bɛ sa n'o ka ndolatatɔ ye ale tun taara bugunikaw fɛ yen tɔ minnu tun kan ka ɲɔgɔn dan kɛ yaasa ka se ka yɛlɛ ka taa première division na ŋanaw ka kɛnɛ kan championnat na olu kɛra gale ye bugunikaw fɛ n'o ye ASK ye ASK a kunbɛra Kayi bɛɛ lajɛlen fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen bɔra dugudenw dugutigiw kabilatigiw ka taa se maires ma supporters caman ka se ka ninnu kunbɛn Kayi marabolo Kayi dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka tila k'a ɲini u fɛ fala ye yɛlɛli tɛ ko ye dɛ k'u jija u ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ première division kɔnɔna na Mali kɔnɔ duwanza denmisɛnninlakaw n'a maakɔrɔbaw n'a musow ani kafo min bɛ duwanzakaw fɛ fala ye olu fana ye dileki bɔ han u ko sisan kɔni ko fo saniya ka sigi u ka dugu kɔnɔna na o la sa denmisɛnw ni kafo maaw kɛlen k'u bolo ni ɲɔgɔn ma min ye u ka kin minnu bɛ yen n'o ye kin belebeleba 5 ye bolofara 13 min bɛ olu kɔnɔna na sa ko ka olu jibɔ siraw bɛɛ lajɛlen dilan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na togodaw ani sigidaw kibaruyaw o b'ale kun cɛ an bɛna sa min ye seko ni dɔnko o kɛnɛ kan ja dɔw ni minan dɔw bɛ bi olu sigilen don sen kan musée kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko tɛgɛnɔ o ye Abdu Walagam ale ka baara kelen ye Mali musée minan minnu b'a kɔnɔ ni san 50 ye nin ye dayɛlɛla Abdu Walagam ye ale ka taa sugandili kɛ minan minnu bɛ se ka kɛ maaw ɲɛjɔ yɔrɔ ye ministre Mamu Dafe ka hukumu kɔnɔna na o la sa sɛbɛn in kɔni baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛlen kɔfɛ n'o ye tɛgɛnɔ ye Aluseni Sanu n'ale ye sɔrɔ ministre fala ye kunungo ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye Bamako fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la Mali fɛnkɔrɔ marayɔrɔ n'o ye musée national ye ka t'i ɲɛda baara in kan a selen kɛnɛ kan sa a kunbɛra maa min fɛ o y'a jɛɲɔgɔn ye n'o ye Mamu Dafe ye u ye yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kurukuru k'a dan pewu k'a daminɛ jeli Bazumanaba la Modibo Keyita photo min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na fini fɔlɔ minnu dilanna fini kɔrɔ minnu dilanna kasange kɔrɔw minan kɔrɔw marafaw ka taa se sunsuru ni fɛnw caman ma min ye Mamu ye a y'o bɛɛ lajɛlen yira Abdu Walagam ale fana ye ɲɛfɔli kɛ ko musée dayɛlɛla k'ale k'i ɲɛna ta minan minnu bɛ yen n'olu ye san 50 kɛ fala ye ko ka taa ɲɛna ta o la ko baara min don ka gɛlɛ ale kɔni bolo sera ka minnu sɔrɔ o ye nin ye wa musée ɲɛmaa yɛrɛ fana n'o ye Dawuda Keyita ye ale ko nin ko in bɛna na to senna koyi ko sabula musée minan ka ca hali bi fala ye a ka kan a dɔw ka se ka bɔ ten sa maaw ka u ye nka olu kɔni kan ka fɛɛrɛ sigi sa a nana d'olu ma cogo min a kana bɔ a cogoya la cogo si la o fɛɛrɛw fana b'olu bolo musée kɔnɔ ye donc fɛn in dayɛlɛlen don sa fo kalo kelen bɛɛ bɛ se ka taa ale lajɛ don o don Mali ale kɔnɔna na baara in min ye Sanu ye a ko k'a bɛ Dafe fo wulikajɔ ni nin cɛsiri la k'a bɛ tali kɛ Mali kura ɲɛtaa sira ka kɛ ni jamanakuntigi ka ko kɛcogo ye seko ni dɔnko o bankun kan Sanu y'a jira sa k'a fɔ ko nin kan ka ye Maliden bɛɛ fɛ ko min ye n y'a ye Sanu ko ten dɛ n y'a ye ko ka fisa n y'a mɛn ye an t'an jija fala ye musée yanni tɛgɛnɔ ka datugu an ka taa zole da ye ka se ka a jaw wɛrɛw ta ka na o jira maaw la Abdu Walagam ale ni Dawuda Keyita olu ka yamaruya kɔnɔ ani ministre Mamu Dafe an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa min ye kɔkan kibaruyaw la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Mali ale ni Senegali dancɛla fala ye an y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye Kayi polisi bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba directeur régional n'o ye Tapa Uri Demba Diallo ye contrôleur principal de police fala ye ale kun ye fɛɛrɛ sigi sen kan Kayi n'a marabolo n'a tɛnkudugu bɛɛ lajɛlen na sa n'a fɔ ma ko kokajɛ in kɔnɔna fala ye
dɔgɔkun tɛmɛnen min ye tapa uri dɛma jalo n'a ka cɛdenw u y'u tɛgɛ da misi caman ka fala ye maa ninnu nɔ bɔra ka wuli ka jɔ kɛ tapa y'u gɔndɛrɛ fala ye u ye 5 don fiɲɛ na o la sa min ye yɔrɔ minnu taara ye siganama fɔlɔ san 40 ani filanan o ye san 53 ye olu taara wɔlɔfɔw fɛ yen u selen u ɲɛna k'u hakili tigɛra fala ye jaa tapa ni olu polisiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ senegalikaw fana kelen k'a dɔn min kɛ ko mali polisiw de wulila u nɔfɛ olu ye u minɛ fala ye maa 2 in bɛɛ lajɛlen ko wɔlɔfɔw ma k'olu ye bagan ninnu feere wɔlɔfɔw fɛ yen han ko sigana foyi tɛ a la o kuma fɔ k'a yira sa ko wolomasiri taw bɛ n'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa jamana basi ale bilara o kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ale ka se ka o kɛ ale yɛrɛ bɛ baara kɛ président ka baarakɛyɔrɔ la américain ka visa ko ta na sira fɛ fala ye visa sɔngɔ cayara dɛ miliyɔn 6 i ka se k'a sɔrɔ wa min ye a ɲinini fana ye o bɛnnen don jamana 50 ye jamana 50 minnu bi ni dɔw fana ta kɛlen don gɛrɛntɛ ye anw yɛrɛ tɛ se k'a ta an fɛ yan tuguni f'an ka taa wɔlɔfɔw fɛ yen u tun ye dulonni min fana sigi sen kan sa n'o bɛ jamana 10 ɲɔgɔnna kan ko halisa ko o visa ko dulonni fana bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ o tun ye o fɔ cogo min na Ceuta Maroc ale ni Espagne dancɛ la a yɛlɛla sa ka fɔ ko min ye maa 72 ani 2 ye k'olu kɔni sera ka u den ka don Espagne kaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen nka a yɛlɛla sa ko min ye 70 kɔni k'o sera ka segin ka na Maroc dugukolo kɔnɔna na kibaruya in ale dira Espagne kaw olu ka minisiri m'u ka mara kɔnɔna o ko kunna min ye Moyen-Orient Detroit d'Ormuz ko halisa ko a ko ma ɲɛma jɔ a kɛlen don basigibaliya ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ o barika bonyalen don sigi ka fɔ ma se ka sigi halisa Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko wa min ye bateau ye olu tɛ ka se ka tɛmɛ cogoya si la hali n'o y'a sɔrɔ Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ni ko ale tɛna mugu ci kɛ tuguni ni dun y'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔna na kɛmɛ sirada la sa taji ale ni gazi min bɛ tɛmɛ Detroit d'Ormuz fɛ o ye 20 ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ tajiko la farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye Côte d'Ivoire ka farikolo ɲɛnajɛ tɔnba n'o olu ka fédération ivoirienne de football ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko olu ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ nka u ka dege karamɔgɔ kɔrɔlen fana don Hervé Renard ale minnu ye Coupe d'Afrique ta ɲɔgɔn fɛ san 2015 k'u ye ale ta Faransi ka don fala ye ko ni Ala sɔnna a ma ko a yɛrɛ kan ka na Côte d'Ivoire kɔnɔna na yaasa cogo min na a ka nin tɛgɛ dɔ bila sɛbɛn na min ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na Côte d'Ivoire k'a fɔ ko ale de kɔni ye Côte d'Ivoire dege karamɔgɔ ye k'o baaraw ko o bɛna sigi sen kan Abidjankaw olu fɛ yen. Nata ye ni Ala sɔnna a ma min ye sifinw ka tɔgɔlatoma bɛna sigi juma don fala ye juma nata ye n'o ye Août kalo tile 7 ye sifinw tɔgɔla fɛrɛ kɛnɛba bɛna sigi farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ senfa piripiri échec ale ni boli ko o bɛna sigi sen kan sa Mali kɔnɔna na marabolo 18 ka fara Bamako kan olu bɛna ɲɔgɔn dan kɛ taabolo 5 kan o la sa minisiri min bɛ ale tun ye ngamu gosi fala ye ko maa bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na o la sa ko in hukumu lamɛnni kɔnɔna na sa Avec Kassim Traoré fama an tɔ ma a ye a yira sa ko maaw bɛ ka u dɛmɛ ni waati na fala ye yaasa ɲɛnajɛ a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min maa fɔlɔ min kɔni bolo fa k'a to fala ye o ye Orange Mali ye chèque belebele miliyɔn 50 ko k'o di baara in bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ jamana kɔnɔna na ani marabolo bɛɛ lajɛlen maaw bɛ se ka bisimila cogo min na ka ɲɛ Bamakɔ kɔnɔna na tulon ka se ka ja bɛɛ lajɛlen na Orange ye o di ko wa k'olu b'o kɛ fana yaasa ka se ka denmisɛnninw olu ka yiriwalen n'u ka farikolo ɲɛnajɛ k'o dɛmɛ ni baara kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na musaka in a dili fora kosɛbɛ ɲɛmaaw fɛ nin b'a to sa ko min ye baara kɔni ye sa a na nɔgɔya olu bolo o kɔfɛ saniya ni ale ye ji dilanyɔrɔ ye fala ye ale kɔni ye sefa wari miliyɔn chèque miliyɔn 3 di chèque u ma d'aw ma koyi 10 carton ba 3 u y'o fana ta ka o di ko yaasa mina kana an si minɛ k'an to nin farikolo ɲɛnajɛ ninnu na fala ye yaasa an ka suna ka fɛrɛ ka da ka lafiya fofi industrie ale fana nana matilaw di fala ye matila 1000 olu nana ni ma ba joli do fɔlɔ an bɛ dɔɔnin bɔ dɛ olu kɔni matila 1000 di k'an k'o minɛ ko ka denmisɛnninw k'olu ladaw kan fɔnba ko nin de b'a yira sa ko maa kan k'i cɛsiri faso ye o la sa ndolatila ninnu ni farikolo ɲɛnajɛkɛla ninnu u kan ka bila yɔrɔ 5 minnu na minɛn ninnu bɛna na tila ye minisiri ko sa ko minnu ye nin kɛ k'a b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka ŋaniya ɲuman na ka ɲɛsin jamana ma min ye biennale sportive ye ko fɔnba yɛrɛ ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ sa ko dayɛlɛli
o kan ka kɛ Mamadu Konate la fala ye bɛɛ lajɛlen welelen no juma don ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 15 ni Ala sɔnna ma an na tila ka programme détaillé wa Diany sanfɛ Biennale an n'a jaabi fala ye ko échec b'a la échec e b'o dɔn a damu ɲɔgɔnna ye ne tun bɛ école la kuma n ko hakili kun ka di dɛ n t'a dɔn ni n bɛ se ka taa n fari fila ko la an bɛ don a la cogo di u ye tɔn tɔgɔ sɛbɛn ka ban o b'a sɔrɔ lycée dira sinon ko ale bɛ kɛ pavillon ale bɛ kɛ fɛn la palais de sport o fédération ɲɛmaa ye Yusu Mayiga de ye OPAM PDG kɔrɔ ale ka baara bɛnnen don o de ma sisan donc an b'a fo n y'a fɔ fana an ka kuma daminɛ na fala ye boloɲɔgɔnma Mali farikolo ɲɛnajɛ tɔnba n'o ye fédération malienne de football ye ale ni Orange i b'a dɔn k'a fɔ sa o sa Orange de jɔlen don ni Mali farikolo ɲɛnajɛ ye a seko ni a damayira la fala ye Orange Mali miliyari 1 n'a kunkanfɛn a bɛna o de di yaasa farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka n'o ye balontan ye o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ kɔrɔlen na sa n'o y'a sɔrɔ wari yɛrɛ tun bɛ miliyɔn 800 na u ye dɔ fara a kan ko sabula min ye dege karamɔgɔ ye olu bɛ na o sara ta yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen na bɔ o kalama bi dunanjigiso dɔ la sa nɛgɛ kanɲɛ 15 fédération malienne de football ale ni Orange Mali u bɛna t'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na k'a yira sa u bɛna min fara a kan a fɔ ma nanzarakan na ko avena faranga u bɛna to o tɛgɛ nɔ bila kɛ fala ye ani san wɛrɛ championnat baaraw kan ka kɛ cogo min na ni fɛn o fɛn bɔra o kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen yira o la Diany ale sanfɛ a bɛ se k'a ye cogo min na sɔgɔmada in na ta k'o jɔya fala ye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sa ɲuman kan ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana ko suma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do